Sibiri Desember kalo tile 13 san 2025 Demes TV channel muso aw ni ce aw ni yantuba ayo bismillah ka dun kibaru kɛnɛ kan foli ani tanu wan kan bakana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ aw ka dun kibaru ni o waati seli foli kɔfɛ kunnafoniba minnu b'an bolo k'olu da kulo kan olu dɔ bɛ tali kɛ Niger Premier Ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Ali Mahamani Lamine Zedi k'ale yɛrɛ nana an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen Desember kalo tile 11 san 2025 walasa a kana ɲɔgɔnye dɔ yɛrɛ la an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani an ka Mali jamana ɲɛmaa fo ka taa se Confédération des États du Sahel ma olu ka ministres yɛrɛ fana ma ko ɲɔgɔnye yɛrɛ bɛ tali kɛ Confédération des États du Sahel ma ka bangi kura min yɛrɛ kɔni bɛna sigi an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko o ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni kɛra o yɛrɛ de kɔni kama walasa ka taa kuma o banki kura yɛrɛ kɔni sigilen ko kan banki kura min yɛrɛ kɔni sigilen bɛna kɛ sababu ye ni ka Confédération des États du Sahel jamana saba bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɛ ɲɔgɔn fɛ alamisa tɛmɛnen Desember kalo tile 11 san 2025 min yɛrɛ an ka jamana ɲɛmaa ni o ye le général d'armée Assimi Goïta ni ale yɛrɛ fana de ye Confédération des États du Sahel ma ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fana k'ale yɛrɛ kɔni Confédération des États du Sahel ma ka ministre dɔw yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛ o don yɛrɛ kɔnɔ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka taga kuma ɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni kɛ Confédération des États du Sahel ma ka bangi kura min yɛrɛ bɛna sigi o bangi baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'ale ka o bangi kura yɛrɛ sigi sen kan alamisa tɛmɛnen Desember kalo tile 11 san 2025 ko cérémonie d'inauguration ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Palais de Kuluba yɛrɛ kɔnɔna ni o bɛ Bamako Mali jamana faaba yɛrɛ la ko ɲɛnajɛ belebele in kɛ kun ye Palais de Kuluba yɛrɛ la walasa ka yɔrɔ fila de tɔgɔ yɛlɛma ni yɔrɔ fɔlɔ yɛrɛ bɛ tali kɛ Mali cɛbaw yɛrɛ kan ni o tun bɛ wele ko Place des Explorateurs yɔrɔ filanan yɛrɛ o tɔgɔ yɛrɛ de bɛna da ko Mali kɛlɛmasaw fɔlɔ fana ni o yɔrɔ yɛrɛ fana tun bɛ wele ko Place des Gouverneurs du Soudan français o ɲɛnajɛba in yɛrɛ ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ de bolo araba su ka dugu jɛ alamisa la Desember kalo tile 11 san 2025 ko min yɛrɛ ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye ale yɛrɛ kɔni bɔra ka déclaration belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na y'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso fintigilakaw ye opération ba minnu yɛrɛ kɔni kɛ kalo tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna na ko opération ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Burkina Faso fintigilakaw ye sebaayaba yɛrɛ de sɔrɔ o la sabula ko bɛnbaliya maaw yɛrɛ kɔni dagasigiyɔrɔ minnu kun bɛ Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka o bɛnbaliya maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ale ni ka caman yɛrɛ fana gɛn ka bɔ o sigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ la araba tɛmɛnen Desember kalo tile 10 san 2025 ko ɲaamɛ ni o yɛrɛ ye Niger faaba yɛrɛ de ko Premier Ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Ali Mahamani Lamine Zedi k'ale yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔnye belebele dɔ yɛrɛ kɔni sigi ɲɔgɔnye min yɛrɛ kɔni u ka se ka taga kuma Confédération des États du Sahel ma u ka kuran ko fo ka taa se u ka dugu jukɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la tarata tɛmɛnen Desember kalo tile 9 san 2025 i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni y'a k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Donald Trump ye ni ale yɛrɛ ye États-Unis jamana ɲɛmaa k'ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka déclaration ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ min na yɛrɛ kɔni a ye kuma jugu dɔw yɛrɛ kɔni ta ni k'a ɲɛsin Somali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ sigilen bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ la an y'a ye k'a fɔ min yɛrɛ ye Somali ministre de défense yɛrɛ kɔni ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ko Ahmed Moalim Fiki ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabiba yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Donald Trump ale ka kiritigiw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma a ye minnu kɛ k'a ɲɛsin Somali jamana yɛrɛ kɔni ma ni kunnafoniba ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye an ka bi dukibar kɔnɔna na Niger Premier Ministre ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Ali Mahamani Lamine Zedi ko alamisa tɛmɛnen Desember kalo tile 11 san 2025 k'ale yɛrɛ kɔni sera an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye Mali faaba yɛrɛ de k'a ka ni visite kun de walasa ka na ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ la Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na min na ani Confédération des États du Sahel ministre fo ka taa se an ka Mali jamana ɲɛmaa ni o ye le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ k'a ni olu yɛrɛ de bɛna o ɲɔgɔn ye belebeleba yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka Confédération des États du Sahel ma u ka bangi kura min yɛrɛ kɔni kan ka sigi ni ka na o baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni koɲɛw kɛ ko Niger Premier Ministre yɛrɛ a bɛ se Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na waati min yɛrɛ kɔnɔna k'o y'a sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 yɛrɛ de bɛ ka tɛmɛ ni sanga tan yɛrɛ de ye ko Niger Premier Ministre ka nali yɛrɛ la Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko an ka Mali jamana Premier Ministre kelen yɛrɛ kɔni ma taga kunbɛn ko min yɛrɛ ye Mali gouvernement ma caman yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni taara
Niger premier ministre yɛrɛ kun bɛ fo ka taa se Niger jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ sigilen bɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana taara u ka premier ministre yɛrɛ fana kunbɛn Ali Mahamad Lamin ale n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bisimilala ka ɲɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na sabula a kunbɛtɔla yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ ni olu ka ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni bɛ kɛ u bɛ fanfare minnu yɛrɛ kɔni kɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra ni ka Niger premier ministre yɛrɛ kɔni kunbɛn an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye taamasiyɛn belebele yɛrɛ de ye wa fana a bɛ badaya yɛrɛ de kɔni yira AES jamana ni ɲɔgɔn cɛ Niger premier ministre nin taama yɛrɛ kɛ ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'a sababu kɛ Confédération des États du Sahel jamana saba ninnu ka ministres ka ɲɔgɔnya yɛrɛ de kɔni Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka na AES jamanaw ka banque kura yɛrɛ kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sigi sen kan Niger premier ministre n'a ka délégation ka ɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni Niger premier ministre ale n'a ka délégation bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni seginna ka taga u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na ni olu ka pankuru yɛrɛ wulila wa Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 35 wagati yɛrɛ de ni o yɛrɛ bɛ bɛn wulafɛla yɛrɛ de ma Niger premier ministre tagatɔla yɛrɛ an ka pankurusoba yɛrɛ la ni o ye Modibo Keyita yɛrɛ kɔni min yɛrɛ an ka Mali jamana premier ministre ni o ye le général de division Ablaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni ye foli belebele yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Niger jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo ka taa se Niger premier ministre yɛrɛ ma min yɛrɛ kɔni bɔra senkɔrɔ ni ka na Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka na ni ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ la an ka Mali jamana kɔnɔna na alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 11 san 2025 min yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ o don kofɔla yɛrɛ la min na ani Confédération des États du Sahel maaw ka ministre ɲɛmɔgɔba dɔ yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn ye walasa ka taga kuma AES jamanaw ka banque kura min yɛrɛ kɔni bɛ nasigi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni ka taga kuma o ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan AES jamanaw ka banque kura min yɛrɛ bɛ nasigi ni o tɔgɔ de ye ko BCIDAS o banque dayɛlɛli baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kan ko banque kura in yɛrɛ kɔni sigilen bɛna kɛ sababu ye walasa AES jamanaw yɛrɛ kɔni k'u kolo sinsin kosɛbɛ cogo min ka ɲɛsin ɲɛtaga sabatilen ale ni u ka musakakow bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ma ko ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ kɔnɔna min yɛrɛ an ka Mali ministre des finances et de l'économie yɛrɛ ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Ali Hussein Sanu k'ale yɛrɛ kun bɛ ɲɔgɔnya in kɛnɛ yɛrɛ k'a fɔ ka taa se Burkina Faso ministre des finances et de l'économie yɛrɛ ma ni ale yɛrɛ fana tɔgɔ de ko Abubakar Nakanabo fɛn min yɛrɛ fana ye Niger premier ministre yɛrɛ fana ye n'ale yɛrɛ kɔni kunna an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ale yɛrɛ fana kun bɛ ɲɔgɔnya yɛrɛ fana kɛnɛ kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ nana Bamakɔ ni o ye an ka Mali jamana yɛrɛ faaba ye ɲɔgɔn ye belebele yɛrɛ de kɔni kama ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ministre des finances yɛrɛ kama walasa u ka se ka taga kuma AES banque kura yɛrɛ dayɛlɛ ko ɲɛw kan k'u ka nin ɲɔgɔn ye laɲini belebele yɛrɛ de kɔni walasa u ka se ka taga u ka kalo tɛmɛnen baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira AES jamana ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni la ni o yɛrɛ ye an ka Mali jamana ɲɛmaa ye le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ka taa o baara kelenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yira ale la walasa ale ka se ka kumakan labanw yɛrɛ kɔni di cogo min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ AES jamanaw ka banque kura yɛrɛ kɔni ale dayɛli yɛrɛ bɛ se ka officialiser bɛɛ lajɛlen yɛrɛ ye min yɛrɛ ye Burkina Faso ministre des finances et de l'économie yɛrɛ kɔni ye n'ale yɛrɛ kɔni ko ye délégation ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka kuma lasela yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ k'u ka baara yɛrɛ kɔni sera yɔrɔ min yɛrɛ la ko nafaba yɛrɛ de b'a la k'o don kofɔla yɛrɛ kɔni na k'u ye baara caman yɛrɛ kɔni kɛ baara min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni y'u tɛgɛnɔ yɛrɛ kɔni bila sɛbɛnba dɔw yɛrɛ la sɛbɛn minnu yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko sisan kɔni ko min yɛrɛ ye Confédération des États du Sahel maaw yɛrɛ kɔni k'olu ka banque yɛrɛ kɔni bɛ se ka dayɛlɛ wa y'a yira k'a fɔ ko Confédération des États du Sahel maaw ka banque kura yɛrɛ kɔni ko nafaba yɛrɛ de b'a la sabula a bɛna kɛ sababu ye ni ka u ka projet ba dɔw yɛrɛ kɔni financement kɛ ani ka basigiba yɛrɛ de don jamana saba ninnu yɛrɛ ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la wa Burkina Faso ministre yɛrɛ kɔni sinsin ka kosɛbɛ k'a fɔ ko banque yɛrɛ fana bɛna kɛ sababu ye ni AES jamana saba ninnu yɛrɛ bɛ se ni ka u ka jamana kɔnɔdenw ka projet ba dɔw yɛrɛ financer wa u ka kumaw yɛrɛ fana kɔnɔna na ministre y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banque kura yɛrɛ kɔni sigilen ko wari min musaka min yɛrɛ kɔni kan ka bɔ ko yɛrɛ kɔni ko camanba yɛrɛ kɔni sarala o la wa fana ko banque yɛrɛ kɔni k'a dayɛlɛla ka ban ko nka ko musaka fitinin minnu yɛrɛ kɔni tɔ bɛ yen ko jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni ko kɔfɛ k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna wari dɔɔni yɛrɛ kɔni bɔ ni ka baaraw tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana dafa ko min yɛrɛ kɔni ye banque dirigeant yɛrɛ kɔni ni olu yɛrɛ bɛ tali kɛ maa minnu yɛrɛ kɔni bɛna baara kɛ o banque yɛrɛ kɔnɔna na
k'u ka tiɲɛ wɛrɛ ɲɔgɔn yɛrɛ kɔnɔna k'u bɛna kuma olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kan minnu yɛrɛ kɔni kan ka taa n'u k'u sigi banki yɛrɛ kɔnɔna ni ka baara yɛrɛ kɛ banki kɔnɔ ko ni banki baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana sigira sen kan k'a bɛ se ka kɛ sababu ye fana ni ka cakɛda dɔw yɛrɛ fana ka financement yɛrɛ kɔni kɛ ni cakɛda ninnu yɛrɛ kɔni yan'u ka sigi n'u yɛrɛ kɔni y'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye ARC jamana dɔw yɛrɛ kɔni ko a bɛ se ka olu fana financer ministre ka kɔrɔfɔra ko ni ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni u yɛrɛ kɔni sera ka confédération des états du Sahel ɲɛmɔgɔba ni o ye le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ kɔni ni ka ale ka kuma labanw yɛrɛ kɔni sɔrɔ banki sigili kow la wa a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ k'a fɔ ko banki yɛrɛ kɔni sigikun yɛrɛ de kɔni ka état du Sahel jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni ka projet ba dɔw yɛrɛ kɔni de financer projet minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni ɲɛtaga ale ni basigiba yɛrɛ don jamana kɔnɔna na projet minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka basigi yɛrɛ kɔni don jamana saba ninnu yɛrɛ ka sɔrɔkow yɛrɛ la ale ni ka ɲɛtaga yɛrɛ fana don a la fo ka taa se jamana saba ninnu yɛrɛ ka sirabaw yɛrɛ fana dilanni yɛrɛ fana ma Burkina Faso ministre ka kuma kuncɛ kuma yɛrɛ kɔni na ale y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka nin wale fɛn fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ ka bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana kɔnɔdenw de ye walasa jamana kɔnɔden nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se ka lafiya hɛrɛ sɔrɔ u ka jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ ye confédération des états du Sahel maaw yɛrɛ ka banki kura yɛrɛ kɔni sigili yɛrɛ kɔni k'a da u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo la ko banki kura yɛrɛ kɔni a sigira wa baaraw tɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana tɔ bɛna kɛ don n'a nataw yɛrɛ kɔni cɛ min yɛrɛ kɔni ye nin ko in yɛrɛ kɔni la nisɔndiyamayɔrɔ yɛrɛ kɔni ye k'o de ye k'a fɔ ko o confédération des états du Sahel maaw ka banki kura yɛrɛ kɔni k'a bɛna sigi an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamako ni o ye Mali faaba yɛrɛ ye alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 11 san 2025 ko cérémonie d'inauguration belebele dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ palais de Kuluba yɛrɛ kɔnɔna na ni o bɛ an ka Bamako yɛrɛ kɔnɔna na ko o ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni kɛra walasa ka palais de Kuluba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɔrɔ fila dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ walasa ka olu tɔgɔ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɛlɛma ko yɔrɔ fila ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛlɛmana k'a kɛ tɔgɔ ye tɔgɔ min yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni tariku bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɔ yɔrɔ fila minnu yɛrɛ yɛlɛmana palais de Kuluba yɛrɛ kɔnɔna na o yɔrɔ kelen yɛrɛ bɛ tali kɛ place des explorateurs de kan ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛlɛmana ni k'a kɛ Mali cɛbaw yɛrɛ ye min yɛrɛ kɔni y'a yɔrɔ filanan yɛrɛ ye o bɛ tali kɛ fɔli la o yɔrɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ wele ko place des gouverneurs du Soudan français sisan yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko yɔrɔ yɛrɛ fana tɔgɔ yɛlɛmana ni k'a kɛ Mali kɛlɛmansaw ye ko o cérémonie d'inauguration belebele yɛrɛ kɔni ɲɛmaaya yɛrɛ kɔni tun bɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaaya yɛrɛ bolo ni o ye le général d'armée Assimi Goïta yɛrɛ ye wa o ɲɔgɔnye kɛyɔrɔ yɛrɛ fana la maaba caman yɛrɛ kɔni fana tun bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ an ka Mali jamana premier ministre ni o ye le général de division Ablaye Mayiga ye fo ka taa se Niger jamana yɛrɛ fana premier ministre yɛrɛ kɔni ma ni ale yɛrɛ fana tun bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na alamisadon yɛrɛ fana ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Ali Mahamane Lamine Zeyni Mali ministre de l'artisanat et de la culture de l'industrie hôtelière et du tourisme ni ale yɛrɛ tɔgɔ de ye ko Mamou Dafe fo ka taa se min yɛrɛ ye Burkina Faso ambassadeur min yɛrɛ bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tun bɛ ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ yɛrɛ la nin wale in b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana yɛrɛ ye k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka bɔ colonial kɔrɔlenfɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔ minnu yɛrɛ kɔni kun kɛra sababu ye ni ka an ka Mali jamana maaba caman yɛrɛ kɔni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɔ yen ka dɔw yɛrɛ fana kɛ den kɛrɛfɛmɔgɔw yɛrɛ fana ye o b'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye transition yɛrɛ ye k'ale yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka identité nationale yɛrɛ de bila fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sanfɛ ni a ka kɔrɔlenkow ladalako fo ka taa se a ka mɔgɔbaw kɔrɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana ma ko nin wale yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ décret dɔ yɛrɛ kɔni kan décret min yɛrɛ kɔni sigira février kalo tile 21 tɛmɛnen san 2025 min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tɔgɔ kura yɛrɛ kɔni di politiki yɔrɔ camanbaw yɛrɛ fana ma min yɛrɛ fana la ni kulubata fila yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana farila o yɛrɛ kan nin décret kura yɛrɛ kɔni bɛ Mali ka identité yɛrɛ de yira Mali ministre de culture ni ale yɛrɛ de tɔgɔ de ko Mamou Dafe ale yɛrɛ kɔni ye hakilinajigi kuma yɛrɛ kɔni kɛ Bazumana Sisoko ale ka kuma fɔlen dɔw yɛrɛ kɔni kan min na wagati tɛmɛnenw na Bazumana Sisoko ale y'a yira k'a fɔ ko Mali kɛra an ta ye ministre Mamou Dafe ale y'a yira k'a fɔ ko Bazumana Sisoko a ka o kuma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni waleya yɛrɛ bɛ ka sabati sisan an ka Mali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye an ka jamana ɲɛmaa le général d'armée Assimi Goïta ale ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Mali maabaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tɔgɔ bila valeur yɛrɛ la ministre y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni yɛlɛmali ni k'a kɛ Mali cɛba ale ni Mali kɛlɛmasaw yɛrɛ kɔni ye k'o ye ko ɲumanba yɛrɛ de ye sabula k'a bɛna kɛ sababu ye ka hakilinajigi
hakilinajigibba yɛrɛ de kɔni kɛ an ka Mali maabakɔrɔw yɛrɛ kan minnu yɛrɛ kɔni kun tɔgɔ tununa wagati yɛrɛ dɔ kɔni kɔnɔna na wa fana k'a bɛ kɛ sababu ye fana Mali ale yɛrɛ kɔni ka se k'a ka tarikuw camanw yɛrɛ fana dɔn min yɛrɛ y'an ka Mali sifinnakaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ ye a bɛ kɛ misaliyaba yɛrɛ de ye olu yɛrɛ kɔni bolo walasa u yɛrɛ kɔni ka se ka camanba yɛrɛ de dɔn u danbew yɛrɛ la ale ni ka kunkɔrɔta ani disigosiba yɛrɛ de an ka Mali sifinnakaw yɛrɛ kɔni bolo walasa fana u yɛrɛ kɔni ka se k'an ka Mali maababaw yɛrɛ kɔni yira jɛma yɛrɛ fana la don n'a nataw yɛrɛ la an bɛ wagati min yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni ye kuluba yɛrɛ kɔni kɔnɔna yɛrɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛrɛ yɛlɛmana kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ place des explorateurs ni o yɛrɛ kɔni tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Mali cɛbaw yɛrɛ min yɛrɛ fana ye place des gouverneurs de Soudan français yɛrɛ ye ale yɛrɛ fana tɔgɔ yɛlɛmana ni ka kɛ Mali kɛlɛmasa yɛrɛ fana ye wale min yɛrɛ kɔni kɛra wale ɲumanba yɛrɛ de sabula a bɛna kɛ sababu yɛrɛ kɔni min yɛrɛ kɔni ye Mali tariku yɛrɛ kɔni ye ni maaba yɛrɛ de kɔni bɛna se ka bɔ olu yɛrɛ kalama sabula hakilinajigiba yɛrɛ kɔni de don k'an ka maaba caman yɛrɛ kɔni tɔgɔ bila sanfɛ sisan an bɛ tɛmɛ ni an ka jamana kɔ kan kibaru yɛrɛ kɔni araba tɛmɛnen desanburu kalo tile 10 san 2025 min yɛrɛ ye Ɲame ni o ye Niger faba yɛrɛ koɲɔgɔn belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛra Ɲame yɛrɛ kɔni dugu kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni na Confédération des États du Sahel ministre caman yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka taga kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana saba ninnu yɛrɛ ka kuranko ale n'u ka dugu jukɔrɔ nafolow yɛrɛ kɔni baaraw kɛcogo kan ko ɲɔgɔn ye belebeleba yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔya yɛrɛ kɔni kun bɛ Niger jamana premier ministre yɛrɛ kɔni bolo ni ale tɔgɔ yɛrɛ de ko Ali Mahamad ko ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ ye Confédération des États du Sahel ma ka ministre minnu yɛrɛ kɔni ka baaraw yɛrɛ bilalen don pétrole fo ka taa se kuranko yɛrɛ kɔni ma ko olu ministre bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kun bɛ fo ka taa se Tchad ani Togo olu ka représentant bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kun bɛ o ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ yɛrɛ fana la wa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana saba ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan ka u ka jamana kuranko fo ka taa se dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni baara kɛ u yɛrɛ ye ko sanu yɛrɛ kɔni k'u siri jamana wɛrɛ yɛrɛ de la ani fana ka u ka dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bayɛlɛma u ka jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na sanu k'u ka o dugu jukɔrɔ fɛnw yɛrɛ kɔni gɛrɛgɛrɛ ta ni k'a bila ka taga jamana wɛrɛ kɔnɔna na ko yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye u ka jamana saba ninnu yɛrɛ kɔni kana se ka siri jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye dugu jukɔrɔ fɛnw fo ka taa se kuranko yɛrɛ fɛnw ta fanfɛ wa fana k'a bɛ kɛ sababu ye u ka jamanaw yɛrɛ fana ka se ka tɔnɔ camanba yɛrɛ de sɔrɔ sɔrɔko yɛrɛ ta fanfɛ ko tile 2 yɛrɛ kɔnɔna na ko nin maa ninnu yɛrɛ kɔni baarabaw yɛrɛ de kɔni kɛ baara minnu yɛrɛ kɔni jaabi yɛrɛ kɔni yɛrɛ k'a fɔ k'a ye jaabi ɲuman yɛrɛ kɔni bɔ u ka laɲini yɛrɛ de ye ka fɛɛrɛ belebele dɔw yɛrɛ kɔni sigi u ka jamana sɔrɔko yɛrɛ kɔnɔna minnu yɛrɛ bɛ tali kɛ pétrole ale n'u ka dugu jukɔrɔ fɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna walasa jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tilennenya yɛrɛ fana kɔnɔna na jiko ministre ale ni kuranko ministre yɛrɛ kɔni ye Niger fo kosɛbɛ a ka nin waleɲuman in yɛrɛ kɔnɔna wa a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ Niger ale ka cɛsiri n'a ka dɛmɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kan hali n'a sɔrɔ k'a fɔ ko bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni kɛn bɛ ka olu yɛrɛ fana ka jamanaw yɛrɛ kɔni sɛgɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni u bɛ attaque gɛlɛman yɛrɛ fana kɛ ka ɲɛsin olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko bɛɛ n'a ta o ta ko Niger ale yɛrɛ kɔni ma a ka dɛmɛw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabila ka ɲɛsin jamana wɛrɛw yɛrɛ fana ma wa o kumaw yɛrɛ fana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ de kɔni kan k'u cɛsiri kosɛbɛ k'u ka dugu jukɔrɔ nafolo baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ ale n'u ka kuranko baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɛ sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɛlɛ fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen AES jamana saba ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sababu bɛ ka bɔ ka d'a kan n'i y'a ta k'a lajɛ ko AES jamana saba ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko nafolomafɛn camanba yɛrɛ de bɛ yen nɔ min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni fana bɛ na ka na kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ka sababu kɛ u ka nafolomafɛnw yɛrɛ ye minisiriw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ n'u cɛsiri kosɛbɛ walasa u yɛrɛ kɔni ka se k'u ka dugu jukɔrɔmafɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bayɛlɛma u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan'u k'a bila ka taga jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na wa fana k'u bɛ camanba yɛrɛ fara u ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kan ani k'o yɔrɔ ninnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛ baarakɛyɔrɔ yɛrɛ kɔni ye cogo min yɛrɛ kɔnɔna u ka jamana sifinnaka caman yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa baara kɛ o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni ka baarako gɛlɛya yɛrɛ kɔni dɔgɔya kosɛbɛ AES jamanaw kɔnɔna na nin ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kɛnɛ ka min yɛrɛ kɔni kɛra wagatiba yɛrɛ kɔni ye o de ye k'a fɔ ko min yɛrɛ ye Niger yɛrɛ kɔni k'olu yɛrɛ kɔni u ka plateforme dɔ yɛrɛ kɔni présenté o kɛnɛ yɛrɛ kan ni o bɛ wele de ko e-cadastre minier o plateforme yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa ka k'u ka secteur ninnu baaraw bɛɛ lajɛlen contrôler ani ka a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bila jɛlenya yɛrɛ la
ni session belebele yɛrɛ kɔni bɛ AES jamana ka cɛsiriba yɛrɛ de yira walasa u yɛrɛ kɔni ka se u ka yɛrɛma hɔrɔnya yɛrɛ kɔni ta u ka kuranko fo ka taa se u ka dugu jukɔrɔmafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana la u yɛrɛ de ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ contrôler wa ko ni Niger ka ni jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka taga ɲɛ hali n'u ka yɛrɛma hɔrɔnyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de fana sabati. Alamisa tɛmɛnen décembre kalo tile 11 san 2025 min yɛrɛ ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye Capitaine Ibrahim Traoré yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka déclaration belebele dɔ yɛrɛ kɔni kɛ déclaration min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko ni kalo laban ninnu yɛrɛ kɔni na k'u ye opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ ko opération ninnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye sebaayaba yɛrɛ de sɔrɔ o opération ninnu yɛrɛ la opération minnu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Bamaciwale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ u ni na ale ni ka camanba yɛrɛ fana gɛn ka bɔ u dagasigiyɔrɔ ninnu yɛrɛ fana la a y'a yira k'a fɔ ko zone fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni Bamaciwale maaw kun taara u dagasigi o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔ kɛn bɛ wagati min na i n'a fɔ k'u be ko Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ de kɛn bɛ k'o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ contrôler o b'a yira k'a fɔ k'u ye Bamaciwale maa ninnu yɛrɛ kɔni caman faga o yɔrɔ ninnu yɛrɛ la ale ni ka caman yɛrɛ fana gɛn wa a y'a yira k'a fɔ k'u ka fintigilaka ninnu yɛrɛ kɔni ka opération ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ka fintigilaka maa si yɛrɛ de kɔni ma bɔnɛ u ni yɛrɛ la ko nka ko maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni joginna Burkina Faso ka yɛrɛma hɔrɔnya san 65 yɛrɛ kɔni su min yɛrɛ kɔni u ka jamana ɲɛmaa Capitaine Ibrahim Traoré ale yɛrɛ kɔni bɔra ka kuma min yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ san 1 yɛrɛ kɔni bɔ Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na ko yɔrɔ dɔw yɛrɛ kɔnɔna na ko Bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni u daga sigilen b'o yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni ye k'olu yɛrɛ kɔni tagara ni ka taa opération belebele yɛrɛ kɔni kɛ min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Bamaciwale maa caman yɛrɛ kɔni bolila caman yɛrɛ fana tora opération ninnu yɛrɛ fana la ko Bamaciwale maaw kun kɛn bɛ ka yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ u dagasigiyɔrɔ kɔni wa fana u yɛrɛ kɔni ko hakilina tigɛlen don yɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni na k'u yɛrɛ fosi yɛrɛ de to yɔrɔ ninnu yɛrɛ la sabula ko Burkina Faso fintigilakaw yɛrɛ kɔni u caman yɛrɛ kɔni de gɛn caman yɛrɛ fana bolila ka b'u ka dugu yɛrɛ fana kɔnɔ wa a bɛ kuma yɛrɛ kɔni da Bamaciwale maa ninnu yɛrɛ fana tulo la k'a fɔ ko choix fila yɛrɛ de kɔni b'u bolo ko u ka to Burkina Faso dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka fintigilakaw k'u faga ko walima k'u ka Burkina Faso dugu yɛrɛ fana bila wa a ye layiduba dɔ yɛrɛ kɔni ta k'a fɔ ko Bamaciwale maa minnu tɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni b'u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na k'u ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni bɛ continuer ni ka opération yɛrɛ kɛ ni olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana b'u ka dugu yɛrɛ kɔnɔ wa Burkina Faso jamana ɲɛmaa y'a sinsin a kan k'a fɔ a ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ko walasa Burkina Faso jamana yɛrɛ kɔni ka kɛ Burkina Faso yɛrɛ de tɛ wa fana Burkina yɛrɛ ka se k'a ka jamana kɔnɔ fɛn caman yɛrɛ contrôler ko yɛlɛmaba yɛrɛ de kan ka don u ka jamana fɛn caman yɛrɛ la ko jamana yɛrɛ kɔni kan k'a ka fɛn caman yɛrɛ kɔni yɛlɛma walasa ka se k'a ka ko caman yɛrɛ fana ɲɛnabɔ wa a y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma baara ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ sen na nka k'a baaraw bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni wa a ye kumaba dɔ yɛrɛ kɔni fɔ min ye k'a fɔ ko Burkina Faso yɛrɛ kɔni k'a bɛ sira ɲumanba yɛrɛ de kan wa fana ko misaliyaba yɛrɛ de ye Burkina Faso ni jamana wɛrɛw fana kan ka Burkina Faso ladege wa a bɛ wele yɛrɛ bila Burkina Faso jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u ka fara ɲɔgɔn kan hali n'u ka kɛ kelen ye walasa u ka se k'u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka usine ko yɛrɛ kɔnɔna a y'a yira k'a fɔ k'u ka jamana kɔnɔdenw kan ka fara ɲɔgɔn yɛrɛ kan walasa ka se k'u ka usine produit yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni yɛlɛma ni k'a bila ka taga dugu wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔna na ka taga feere yen tarata tɛmɛnen décembre kalo tile 9 san 2025 i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ye cogo min na min yɛrɛ ye Donald Trump ye ni ale ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye ale yɛrɛ kɔni bɔra ka déclaration belebele kɛ déclaration min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a ye walejugu ale ni kumajugu dɔw yɛrɛ kɔni fɔ ni k'a ɲɛsin Somali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ sigilen bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ la min yɛrɛ ye Somali jamana ministre de défense ni ale tɔgɔ de ye ko Ahmed Moalim Fiki ale yɛrɛ kɔni bɔra ni ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ k'a ɲɛsin Donald Trump ale ka kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔ a y'a yira Donald Trump la k'a fɔ ko Donald Trump ye kuma fɛn fɛn fɔ Somali jamana yɛrɛ kɔnɔ ma ko Somali jamana yɛrɛ kɔni t'o ye a y'a yira k'a fɔ ko Somali jamana yɛrɛ kɔni dɔnnen don n'a ka courage yɛrɛ de a n'a ka cɛsiriw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'ali n'a sɔrɔ ni gɛlɛyabaw yɛrɛ kɔni bɛ Somali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛɛ n'a ta o ta ko Somali jamana yɛrɛ kɔni cɛsirilen don ni ka o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɔ yen wa fana ko kɛlɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ Somali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ko bɛɛ n'a ta ko Somali jamana yɛrɛ kɔni danbe yɛrɛ kɔni b'a la wa fana ko Somali jamana yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka wuli a yɛrɛ ye gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ a ye Donald Trump yɛrɛ kɔni fɔ ani États-Unis jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ u ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni nali Somali jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ka na kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka dankari Al-Qaida maaw ka jɛkulu yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ Donald Trump n'a ka jamana bɛɛ lajɛlen kɔni fɔ u ma wa fana a ye sinsin k'a fɔ ko Donald Trump yɛrɛ kɔni ka na Somali yɛrɛ kɔni tɔgɔ tiɲɛ n'a ka kuma lankolon yɛrɛ kɔni sabula a bɛ ka kuma lankolon minnu yɛrɛ kɔni fɔ k'a ɲɛsin Somali jamana yɛrɛ kɔni
kɔni ma k'olu si yɛrɛ kɔni tɛ Somali danbe ye wa fana olu tɛ Somali jogo yɛrɛ fana ye. Wa a b'a ɲini Donald Trump yɛrɛ kɔni fɛ k'a k'i jija a ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kungo la ko sani a ka yita kɛ kɔni k'a ɲɛsin jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔnɔ ma ni ka kuma lankolon yɛrɛ kɔni fɔ o jamana ninnu yɛrɛ ma. Ko Donald Trump ka o donna kuma ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'a y'a yira k'a fɔ ko Somali jamana yɛrɛ kɔni ye jamana ye minnu yɛrɛ kɔni bɛna mɔgɔ wɛrɛ ka jamana kɔnɔna na ni kana fagali jugu yɛrɛ kɔni kɛ. O b'a yira k'a fɔ ko a ye Somali jamana yɛrɛ kɔni yira k'a fɔ ko maa fagalaw yɛrɛ kɔni ka dugu don min yɛrɛ kɔni ye Somali minisiri yɛrɛ kɔni ale ye kuma min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la k'a fɔ a y'a yira k'a fɔ ko Donald Trump ka o kuma ninnu yɛrɛ kɔni ye lagosi yɛrɛ de ka ɲɛsin Somali jamana yɛrɛ kɔni ma wa fana minisiri y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ Donald Trump yɛrɛ k'a mɔgɔ fosi yɛrɛ tɛ Somali yɛrɛ kɔni na k'a sɔrɔ ko Somali yɛrɛ kɔni an bɛ waati min na i n'a fɔ ko bi k'a bɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔna na wa a y'a yira Donald Trump la k'a fɔ ko Somali jamana kɔnɔden fɛn fɛn bɛ diɲɛ jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na k'u bɛ ka hɛrɛ dɔrɔn yɛrɛ de lase o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na k'u tɛ ka bɔnɛ fosi de lase o jamana ninnu yɛrɛ kɔnɔna na sabula Donald Trump yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko Somali jamana kɔnɔden ninnu yɛrɛ kɔni bɛ ka na ni bɔnɛ dɔrɔn de ye jamanaw yɛrɛ kɔnɔna na a b'a yira Donald Trump yɛrɛ la k'a fɔ k'a ka o kuma ninnu yɛrɛ tɛna se ka fosi yɛrɛ kɔni tiɲɛ Somali image yɛrɛ la nin wale yɛrɛ kɔni bɛ kɛ wagati min yɛrɛ kɔnɔna na o y'a sɔrɔ yɛrɛ kɔni jɛɲɔgɔnya sɛbɛn yɛrɛ kɔni bɛ Somali ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni cɛ jɛɲɔgɔnya sɛbɛn min yɛrɛ kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ bɛ tali kɛ min yɛrɛ ye États-Unis ale ka finitigilakaw yɛrɛ kɔni nana kɛlɛ yɛrɛ kɔni de la Somali jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa ka dankari Bamaci wale maaw ka wale jugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ la Somali jamana yɛrɛ kɔnɔna na o jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni maa dɔw yɛrɛ fana bɛ k'o jalaki k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ ko jɛɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis Somali yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ n'a ta o ta ko Somali jamana kɔnɔden minnu yɛrɛ kɔni bɛ États-Unis jamana yɛrɛ kɔnɔna na k'olu caman yɛrɛ kɔni bɛ ka minɛ États-Unis jamana kɔnɔna na min yɛrɛ Somali jamana ka ministre de défense yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya min yɛrɛ kɔni bɛ Somali ni États-Unis yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ko jɛɲɔgɔnya ninnu yɛrɛ kɔni bɛ to sen na ko nka ko min yɛrɛ kɔni ye Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kuma jugu yɛrɛ kɔni ye k'a ɲɛsin Somali jamana yɛrɛ kɔni ma k'olu yɛrɛ kɔni tɛ sɔn o kuma jugu ninnu yɛrɛ kɔni ma fɛ o sabula ko yɛrɛ kɔni tɛ Somali jogo ye wa fana k'a danbe yɛrɛ fana tɛ ni ne bɛ dansigi an ka bi don kibaru kan an b'an kanu wagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma